Jeli Baro. Sare. I dun ye n wele ko n ka boli ka na yan sisan sisan. A ka di kɔni. A kɔni man di o. Cogo di tan? Surɔ. Maramu y'a ka minɛn bɛɛ lajɛlen cɛ k'a bɛ taa u ka so. Jeli Baro, nin ma bali ne la. Kabi don min na i bɛ ka don ko in na, ne ye kangari da n'i ye. N ko Mariam ni mobilibatigiw de b'a fɔ ani motobatigiw. E jelitɔ i bɛ mun bɛ t'i bila nin fɛ ko la? Aa, ni nin kɔni kɛra, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i kan k'i yɛrɛ ɲininka, sabula i ladira. Sare, nin ko foyi ma dogo e la. Ne de delila ka nin di ne ma, e b'a kalama. O n'a ta bɛɛ lajɛlen, muso mun y'i kilasi ye ani mun t'i kilasi ye, e kan k'o dɔn dɛrɛ. Don fɔlɔ fɔlɔ mun na e ye ne ni Mariyamu yira ɲɔgɔn na, a ye kuma jumɛn fɔ? A don an ye boisson san ka d'a ma, a m'a fɔ k'a tɛ bitigi kɔnɔ boisson fɛ, ko f'an k'a kɛ sortie ye. Fo ne y'a k'a fɛ kulonkɛ kuma ye, n ko jeliw tɛ sortie dɔn sa, a ka sɔrɔ ka tɛmɛ an ka ci tɔ fɛ. Sare. N bɛ min f'i ye, mori bɛ mun ɲini sunkalo la, n'a y'o sɔrɔ sunkalo ma kɔnɔ la, walahi foyi t'a ma Ala barika d'a kɔ. Cɛ nin ko pewu, i ka nin bɔ i ka programme na, i ka maa wɛrɛ ɲini. Ka jɛni kɔ wa? N bɛnkɛ ko ko n kana malo. Ni furu in na, ne bɛnkɛ ye kɔlɔkɔlɔ boli ni kɔlɔkɔlɔ yaala kɛ, ka kɔlɔkɔlɔ sɛgɛn kɛ. Sare, walahi ni nin furu sara, e bɛ malo, ne bɛ malo. Ayi. An bɛ tile ka maaw ka furuw dilan yan. O n'a ta bɛɛ lajɛlen, wara mun ko k'a kun ka ci, ɲaman t'o la dɛ. Foyi t'a to ne ka malo, sabula nin ko in kun man di ne yɛrɛ ye. N b'a dɔn i ka hɛrɛ de t'a la. Sare, walahi o kɔni ye ɲɛngoya kuma de ye fɛ. N'o tɛ maa si tɛ nin dagabanamuso ye ne bolo k'i tɛ n bonya. O n'a ta bɛɛ lajɛlen, bon i ka ko problème de ye nin. I b'a fɔ maa k'i bilasira ni kumakan ɲuman ye, i bɛ tila ka mɔgɔ dɔgɔya. Ni ɲɛngoya bɛ ne minɛ cogo di? E m'a sɔrɔ ne ye muso ta. Don min na i ye Kulubali sigi a ka furuko kuma na, e ye mun fɔ a ye? E m'a fɔ ko furu barikalen don, k'an kana sɔn furu sa ma, ko ni furu sara hali yiri min kɔrɔ, ko yiri bɛ sa wa? O n'a ta bɛɛ o. O tuma e bɛ fɛ ne ka taga mun, e bɛ fɛ ne ka mun de kɛ sisan? Kabi kelen, n bɛna kangari mun da i ye n'an taara, n tɛ fɛn mun fɛ o ye malo ye. E yɛrɛ b'i ka dennin dɔn, a dabara bɛ fa tɔn, n'a nana n dɔgɔya a ti diya n ye dɛ. Sare, furuko kɔni na kɔni, n'i malola, o ye alijinɛ kun ne ka kun de ye o. Ne kɔni, o n'a ta bɛɛ, n tɛ dɔgɔya manamana mɔgɔ fɛ, o la an ka taa. Ayi, Sare, e kɔni min nin dagabanamuso ma, a b'a fɔ o ma ko manamanamuso. A taa ne yɛrɛ min da ne t'a dɔn. An tile. An tile. Hɔrɔnmuso ɲɛnen. Kori baasi t'i la? A lawuli. Ne ye sigiyɔrɔ d'i ma. Jeli Baro, kana na kow girin-girin sa. E ka taa n'a ko ye hakili ye. N'Ala sɔnna, n b'a dɔn an ka hɔrɔnmuso ɲɛnen. Muso dakantigi, bilayi muso mun n'a b'a bɔkolo dɔn, a tɛ ban ne ka kuma ma, n'Ala ni kira ka jɛ ye. E k'a ko to ne ma. K'i sigi dɛ, k'i sigi dɛ, i tɔɔrɔ i kɛrɛ, i tɔɔrɔ yen fɛ. Ko i ka gɛrɛ yen fɛ sa, n tɛ fɛ k'i kasa yɛrɛ lamɛn, mun kɛra? Jeli Baro, kaba mana n ye mun de f'i ye? N ɲɛ t'a la. Sare, Sare, sabali sa. Mɔgɔ min don i m'a dɔn n'a dusu bɔra, a lafaamuyali ma nɔgɔn. A ye k'a di ba ye. Ayiwa, hɔrɔnmuso ɲɛnen. Musow la samala ɲɔgɔn. Walahi ne b'a dɔn. E mana dimi cogo o cogo, e faw ma ba jeliw ta ma. Ne b'a dɔn e tɛna. Ne ka kuma aw de fɛ, aw bɛ jɔn de nɔfɛ? Mariyamu tɛ yan. Awɔ, Mariyamu yɛrɛ de don. Jeli Baro ka Mariyamu tɛ wa? Ayi, Mariyamu de bɛ Jeli Baro ka Mariyamu. Aa, o ye kuma filɛ dɛ, o ye Moti sira ni Kayi sira ye, o tɛ kelen ye dɛ. Jeli Baro, u ko diɲɛ kɔnɔ ko maa bɛɛ ye fila fila ye. An mana fili Mariyamu ma cogo o cogo, an tɛ fili u ka so ma dɛ. Mariyamu don kɛ, Mariyamu don. Ɔ, hɔrɔnmuso ɲɛnen, kana na ji d'a ma, nka dunan bisimila a to an ka Ayi, o sigiyɔrɔ tɛ yan o. sigiyɔrɔ wa? A bɛ jɔn de nɔfɛ? Jeli Baro, i tɛ kuma, kuma kɛ. Mariam, an bɛ e yɛrɛ de nɔfɛ. Mun na? E bɛ ne dɔn wa? E bɛ ne bɔyɔrɔ dɔn wa? E bɛ ne nɔfɛ mun na? Mariam, i miiri dɛ. Don min na e bɛ ne sen ta k'a da i sen kan, i miiri dɛ. Kana n'o kuma fɔ. Mariam, ne y'o de fɔ. Anw de ta ye. K'i da fa ne tɔgɔ la tan ko Mariam dɛ, i ka ne ma bonya dɔɔni, i y'a mɛn? Yafa ma. An jo t'a la. N'i bɛ ne wele, i ka ne tɔgɔ ma bonya ni Mariam, o tuma e ye ne tɔgɔ da. Ayiwa, Tani Mariam. Naamu. Anw de ta ye jalaki ye. Ala ye diɲɛ ko o ko da, a ye hakili de di bɛɛ lajɛlen ma. Ɔ, ne bɛ fɛ i k'a ko kama. Ne b'a dɔn hakili b'i la o. I ka hakɛ to, kuma n'a tɛmɛsira don, an si tɛ bagan ye. An reçoit Ala ni kira kama. Ne yɛrɛ kuma ɲina. Ja ne ka jarabi, ja ne n'i ka mɔgɔ da, o ka kiriyan dɔ de bɛ sɔrɔ aw ye o. Bébé Wenze! Bébé! Jeli Baro. Bébé tɛ yen nɔ wa? Ala, ne ka lagare ma. Mun kɛ? E ye kow ɲɛɲini ka ɲɛ. Kiriyan dɔw bɛ yan nɔ. Ɔ, kiriyan dɔw bɛ yen nɔ, u mago bɛ nasiw la k'u dabaranin ko. O bɔlen bɛ jeli de fɛ koyi. I sigi yan. Alhamdulillah. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ko nasi ko do wa? Ayi, nasi bɛ yen koyi. Nasi ɲɛnɛmabaw de bɛ n bolo sisan. N b'a dɔn aw ye jeliw ye. Ninnu mago bɛ nasiw de la k'u dabaranin ko. Wari tɛ yen sisan. O fura ɲɛnɛma bɛ n bolo. Nasi bɛ n bolo. Bilahi, n bɛ tile 7 de d'aw ma n'a y'aw kun n'a ye. Aw jatigiw de bɛ bolɔ ko ten buru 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 i ko sokɛ. A bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ. A y'a faamu? Jeli Baro, nin ko in, nin ye dakɔrɔbɔli de wa walima nin ye jumɛn de ye? Ne ka lagare madame. Jeli Baro, kana na nin yɔrɔ la ka n da don kuma la. O kuma tɔ kelen tɔ in, o de man kɛnɛ wa? An nan'o de ka banako la. An nan'o ka bana fura. O fura fana bɛ n bolo. N bɛ fura feere. Awɔ. Karamɔgɔ, an delila ka ɲɔgɔn ye misiri la. A don an ye ɲɔgɔn fo, an ye kuma caman fɔ. Est-ce que a bɛ bɛn sariya la mɔgɔw ka walimuso ta o furu sabali k'o furu wa? E yɛrɛ karamɔgɔtɔ. I ma kun bébé, e k'i ma kun fana. Ko jɔn ye walimuso ye? N'i b'i ka malangoloya la, i ka kuncɛ ka bɔ ne kan dɛ. Jɔn ye walimuso ye? Jeli Baro, nin ko in bɛ yɔrɔ min, a tɛ kɛ ni kasi ye koyi. Kuma in tiɲɛ de bɛ fɔ. I jɔ karamɔgɔ. Awuzubilayi mina sitani rajim. N'i magara n na dɔrɔn i bɛ ja. Bilahi, n'i magara n na dɔrɔn i bɛ ja. Wa karamɔgɔ, walimuso de filɛ i bolo, a cɛ filɛ. A cɛ ye jɔn ye? A cɛ filɛ. E de y'a furu walima i ni cɛ de y'a furu? Sare. Ne bɛ kuma kelen f'i ye. Ala tɛ sunɔgɔ. An ka se, an ka taa. Ale de ye ne janfa ka tugu karamɔgɔ kɔ, k'an jeli janfa ka tugu karamɔgɔ kɔ. Ne ye n kale an ka jeli bɔnda 7 de la k'o ye cɛ ye. Olu ni Ala ye baara kɛ, olu y'a kɛ Ala ye, olu y'a sɔrɔ Ala ye. Walayi, olu ni jinɛjugu ye baara kɛ. Jinɛjugu kana ninnu maa fila to. Walayi, u ka dankari k'u din na an'u ka adamadenya. Walayi. Jeli Baro, walahi. E maa kirikara rasta nɔgɔlen samani fɔlɔ, e bɛ se ka ne ɲɔgɔnna sɔrɔ a? Est-ce que i miiri ka sɔrɔ k'i Walahi, Jeli Baro. Ne ka lagare. I ye dangali mun kɛ, kana n'a bila tan. Dɔ fara a kan fo Ala ka ko yira. E ka bɔ ne da la dɛ. E cɛ kirikara, i muso kirikara, n'i b'i ka malangolo yɛrɛ. O ka nɔgɔn. E de ko don. O ka nɔgɔn. E lagare. Ne bɛ n furu siri mɔgɔ min tigi ye ne diya. Walahi, e tɛ I y'a mɛn? malo. E tɛ malo, Ne i tɛ cɛ, ne bɛ samɛ. n furu sen ma. Ne ye cɛ, ne bɛ n furu Ne sen ma. malo t'e la. E ma ko bɛ ne la. Ja, e ye sunguruba de E de ye kameleba ye. Walahi. E de ye kameleba ye. I jɔ. M'i dayanfan tunu la sisan k'a bila i kɔfɛ ni m'i Jeli sabali. Baro, e N'i ma kama sabali, ne bɛ m'i taa. dayanfan tunu la. Sinon wallahi, ne tun bɛ ko yira nin karamɔgɔnin in n'a muso la yan. Walimuso ta la. Komi aw ye jeliw ye kɛ wa? An b'a fɔ k'a ye ne kalifa aw ka boliw n'aw ka sobaw ma wa? A ka nɔgɔn. Ayi, ayi. An filɛ nin ye, an ye karamɔgɔ minnu ye. Bilahi, nasi bɛ ne bolo. Nasi, nɛgɛ wala n b'a sɛbɛn n'o de ye. N'i y'a walan ta ka nasi sɛbɛn n'a ye, k'a kɛ nasi ye. Fɛn bɛɛ ni Ala cɛ, k'aw tɔgɔ don a kunjugu kan. A bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ, aw ka diɲɛlatigɛ bɛ kɛ fu ye. Ne bɛnkɛ k'a ka boliboli kɛ k'e furu. E ka taa ne janfa ka tugu alimami. Ou bien karamɔgɔ wazɛ. Ala k'i sara. N'aw ka taa. Walahi, a tɛ yafa o ma. N'aw ma taa, bilahi, n bɛ kɔnɔboli bila o la. I bɛ wusu min kɛ, Aw Ala ka aw tasuma tulo b'a kelen. E ye sunguruba ye, nin ye kakala ye. Bilayi, walayi. Ahan. Ala ka tasuma wuli ka Bilayi, i bɛ nin tu de, nka i t'a nɔ. Ni cɛnin I ye nin kuma min fɔ, i b'a tu, nka i t'a nɔ. N bɛ n'a yira e la ni dugu in na yan, ni quartier in kɔnɔ yan, fɛn bɛɛ ni Ala cɛ, n bɛ ko yira aw jeliw la. E m'a fɔ ko aw ye jeliw de ye wa? N bɛ n'a yira la, n ko ne ye karamɔgɔ de ye. Fɛn min, ne ka nasi filɛ nin ye, kana dan ka kɛ muso furulen ye. N'a y'i ja, kɛ wataganasi ye. Ni ne ye n ka nasi tape i kan, i bɛna su kelen si ne fɛ yen, o ma kɔrɔbɔ fiyewu. K'i ta ninnu fɛ sa. A fɛn min, karamɔgɔya la gansan de, batarama bilalen ninnu. Nin bolo ko- Ɔn, musow, i y'a furu de wa? Furunafolo sɛbɛn ye. E k'i ma kun sa, a kɛra cogo di? N'o n'i y'a kuma cɛ sisan, ne b'i ta régler, i bɛ ne dɔn. Laka suma tɛ ne ta la dɛ. Lagare. Ni cɛ ko n'a a bolo ko n'a ye ɔ, ɔ, tisi 200 ta ni kalan k'o don. Ɔ, A bolo ko bɛɛ y'ale i y'a ɲɔgɔn. ye cogo di? Walayi. A n'a ka bilabalini ninnu. Walayi. Ah, ale dun b'a dɔn, e Nin tɛ karamɔgɔ. se ka, e nin tɛ se ka essence feere yɔrɔ da fɛ, sinon Walayi. tasuma b'a ta. E ɲɛ b'a la. E karamɔgɔ fɛn nin ye, e karamɔgɔ fɛn nin ye. Wale nin tɛ bida ye fiyewu. Lagare.